Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan ni'mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلا نوكا ولي من دونك صلى على ربك ني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغرالو أني مامون تقولوا لني بارج من كلي فوق سيدون لبما على كننا bela jelen yola ko fa mbaw fon fulkan min damne kishi a chamancha hine ala banye barkay mbadon to shirif la jaba maliko ka ambaw fo ko wala yuma don sanga ani wati bela jelena au kanyama dalila bi wajuli kana konna ambaw la donya ka fo ambi bamako kina mi mewele ko bangoni farada karangara lenyana andola tikene baka abe mars kaluma samba fla ani mugani woro la dado sangosa ankara mo Sheikh Abdallah Sangare anaka kalandon bi faranyonga ka ala kirabaka bangeni nyana maya nina yola dala kle no bena ni mauludu bayin takutan sheginama yo wele bil al-islama yo wele jabi ka bo fancha ma fe kani mauludu kene bayin sagare mauludu ne ka fo mauludu boyana karama bela jele hunta meka di an karama ma Sayyid Sharif Ahmed Tijan Haidara bara unundona ni an karama la ka ukalla selie Ustaz Isa Togola foka se an karama ma Ustaz Ali Kulubali min soralola anga je anga nyima do fe wala meiga alhamdulillah bisuna subaye sudumanu na fora ko maulidi o ya ala barka da kenadi ani ala fo kene woni ala wali yumandon kene ka sabuke ni ya laje ala ti foyi blatti ati foyi fanakati rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ya di amma mungo so ka ke kanaye kanyesi amma ka an kana ka bila sira kan an bi sira min fɛ sira min n'o b'an kisi sira min n'o b'an ɲɛsin alijinɛ ma k'an don a kɔnɔ Allahu Taala b'a fɔ a ka kuranɛba kɔnɔ ba'da a'uzu billahi min shaitani rajim laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سورة آل عمران آية كما أن آية بيورناني على بافو سورة ينغونا أكو على الله تعالى فنسير مؤمنو كان كسبك آية تشيدن تشولا كبو يربكونا chide minna bi kalani kuye u kan Allah Taala ka ayawla abega sababu ye fana ku saniya abika sababu ye fana ku ladoniya kitabula anu ku ladoniya kodona kodo mi ye fembe joshi nyalamaya kono nyalamaya fem bebi bolu kodon kono ni kodon ye fem feje obibe apuma na kwa ye kira chi kakanye kodon fana yi kan ladoni yola wa in kanu min qablu la fi dalalil mubin o kera ka soro mogo be fili bakono fili mina bangilenu parce que kira bi ci wati mi o ya soro nabila Isa ale temena flanche jallo nu nyogo che doni mogo dona fili kono mogo dona nyagami kono o sanga de la Allah Taala ya ka kira banci mungoso kana mogo kana ku bla siraka wala ambi ala fo ala mi yo kira bay ndama wala ambo kira ka suina o sude e biye sumi nabi nyanamaya arabilu awali tile fla me kada la mega sando beye mauludi amo dalu soro jonna amo soro kira yara la neman kisbama
alakira sallallahu ta'ala alaihi wasallam su'ila an sawmi yawmil isnin kira ɲinikala ka bɔ lendu sun na a kun bɛ to ka sun lendu o lendi a kun bɛ sun a ɲinikale hadisa minɛna ka bɔ abi ka taa data de la anna rasulallah sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawmil isnin fakala fihi uliltu wa fihi unzil alayya ay anubuwa ala kira ne man kisiba ma a ko lendi o lendi ale b'o sun ale b'a sun kun jumɛn kama ka lendi ntɛnɛ o de don lendi ye tubabu ye a bamanan ntɛnɛ o ye bamanankan ye a bamanan ko ale bi sun o la a b'o kɛ mun kosɔn ala barika dali k'a sabu kɛ ale bangela o de la y'a dɔn o ye dalu ye dalu min an bɛ se ka sinsin min kan o kɔfɛ fana alakira sallallahu alaihi wasallam dimina ka bɔ Jabir la ale fana b'a fɔ fi sifati hajjatil wada fa nahar rasul sallallahu alaihi wasallam biyadihi 30 wa 60 badana hajjatul wada yi do kira fɛ ɲɔgɔmɛ 60 a y'o de kantigɛ a y'a kɛ ni jumɛn a yɛrɛ bolo barikama ala barikada kosɔn ka sabu kɛ ala ye ale sɔn o ye si hɛgɛ la mana n'i y'o lajɛ i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la minɛyɔrɔ bɛ fɛn in na n'o ye mawuludu ye minɛyɔrɔ b'a la ani kɛli ka kan ala barikada kan ka kɛ a kɛ nɛɛma bɛɛ la ala mana jɔnsɔn nɛɛma o nɛɛma na mais ala kan ka barikada la o t'a bannen ye dɛ a dalilu dɔ fana ye o de ye Abu Lahabi ka jɔnmuso ye n'aw fɔ ma Suwaiba awwal man arda'ati nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'da ummihi Amina Suwaiba ale le sin di alakira ma a ba kɔfɛ ale le ye mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ min ye sin di kira ma a bɛ se mɔgɔ segin ma mais ale le kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ye sin di kira ma a ba kɔfɛ n'o ye an ba Aminata ye o Suwaiba ka ko la Abu Lahabi a ye Suwaiba kan hɔrɔnya tumana min ni a y'a nisɔndiya k'a fɔ an ba Aminata ye den sanuman sɔrɔ o la dɔnkilidala b'a fɔ iza kana haza kafiran jaa zammuhu wa tabati yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawmil isnin daima يخفف عنه للسرور بأحمد فما ظن بالعبد الذي كان أمره بأحمد مسرورا ومات موحدا ولا لا دون الدركو أكون ناكرا كافري كافر من نان كان أجاسل كان وننا قرآن كنا نور تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى أنه ماله وما كسب سيصلى نار ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد يا دو على يا دو يا قرآن كنا كسبك mana min n'a gosira a ka kira la a ko ni a kɛra o Abu Lahabi jumɛn na ala dungo o de ye k'a fɔ wa tabati yadahu fil jahim mukhallada ko Abu Lahab bɛ jahanama kɔnɔ a dumile ata annahu fi yawmil isnin daima nga a nana Abu Jahali ma n'o ye Abu Lahabi a kuma bɛ Abu Lahabi de don a nana ma k'a fɔ ko lendi o lendi ko fɛgɛya bi kɛ ka bɔ a ma jahanama tɔɔrɔ la mun kosɔn li sururi bi Ahamada k'a sabu kɛ a nisɔndiyara ko kira bangela kumana o kosɔn a bi lendi su o lendi su n'o ye ntɛnɛn ye Alahu Taala bɛ lajaba fɛgɛya ka bɔ a kan a kumana a ko la sa fama zonnu bil abdi a ko e bi jumɛn jigiya jɔn ye allazi kana umruhu bi Ahamada masruda jɔn min y'a si bɛɛ kɛ a nisɔndiya n'olu kira ko ye wa mata muwahada a tilala ka fatu
k'a sɔrɔ a ye ala keleban ciba ye o kɔrɔ ye taa yɔrɔ jumɛn b'o la alijanna o jaabi de y'o ye kumana n'i y'a lajɛ i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ an bɛ su min na su don ala yɛrɛ kumana su min kan su min ala y'a bonya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala b'a fɔ ma kira ci foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ye mandenw ye mana o siratigɛ kan mais ga ala ye fɛnba kɛ an ye an k'an ka fɛn min minɛ an b'an ka tulonkɛ a la o la n'i ye silamɛya lajɛ mamako bɛ fɛnba la n'o ye bɛn ani kelenya ani ɲɔgɔn minɛ ani hinɛ ani ɲɔgɔn bonya o siratigɛ kan an ka mɔgɔbaw ɲina mawuludu sira fɛ u ye wele da kɛ min na o de ye silamɛw ka yafa ɲɔgɔn ma ani silamɛw ka ɲɔgɔn kanu ani silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ parce que mɔgɔw n'a ma yafa ɲɔgɔn ma foyi tɛ ɲɛnabɔ mɔgɔw n'a ma bɛn ko la ko ɲɛlen bɛɛ bi tiɲɛ wala o yafa ɲɔgɔn ma in ni Alahu Taala ka jɛn ye an b'o de kan awa an b'a ɲini bɛɛ ka baara kɛ n'o de ye mɔgɔw n'a yafara ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ tiɲɛ a b'e kɔnɔ ko ne yafara ko a bɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ a bɛ ɲɛ de wa nabiyu sallallahu alaihi wasallam da'a ila tasamuhi wa ikamati li adalati التسامح هو أكبر مراتب القوة كما قال تعالى وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين الله أكبر وصلى الرسول صلى الله عليه وسلم أيام ويلي كتا يا فنيو ماما أني تلنيا جولي أني نوغتشي ka sabi kɛ mɔgɔw n'a a tilenna ka yafa ɲɔgɔn ma baara bɛɛ bɛ ɲɛ a ko la ko i k'a dɔn ko yafa ka ko to ko kama k'o ye jɔyɔrɔ la belebele de ye fanga yɛrɛ sira fɛ maratibil quwwa mɔgɔ kelen ye fu de ye wallahi mɔgɔ kelen ye fu ye i ti da la ko mɔgɔ kelen ye fu ye f'i ka bɔ adamadennin kan a bele bana fɛ mɔgɔ si t'a kɔrɔ o la i b'a dɔn ko mɔgɔ ye fu ye wallahi adamadennin kelen ye fu ye mɛga o la n'i y'o faamu i bɛ sabali n'i y'o faamu i bɛ yafa o de la ala ko inna allaha ma'a sabirin ko ale ala yɛrɛ de faralen don sabali jɔnw kan mɛga ala faralen don sabali jɔnw kan dɛ n'i ma sabali ko duman caman bɛ taa k'i to jɔn min hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ in bɛɛ bɛ sɔrɔ degun dɔ de kɔfɛ mais jɔn o jɔn ma sɔn ka degun dɔ muɲu a tɛ suma i ɲɛna jɔn o jɔn ma sɔn ka sabali n'a sumana i ɲɛna a tɛ laban i ɲɛna o de kosɔn ala b'a fɔ k'a faralen don sabali jɔn kan sabali bɛ kɛ waati jumɛn o b'a sɔrɔ dɔ de kɛla a tɛ fɔ mɔgɔ ma ten fiye ko sabali gansan tɛ a bɛ kɛ fɛn dɔ de kan o de la rasul sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ laysa sadidu bisura innama sadidu allazi yamliku nafsahu indal qadar a ko cɛfarin n bɛ se ko la n bɛ se ka mɔgɔw ta ka bɛn n bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔw la a ko a tɛ fɔ o ma ko cɛfarinya a ko mais cɛfarin de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se k'a yɛrɛ mara dimi kɔnɔna na atahakum fi nafsi huwa al-quwwatul haqiqiyya jɔn yɛrɛ ka se k'i yɛrɛ mara ka sabali mais ka o de ye fanga dafalen o sira fɛ n bɛ kisa kunkurunin lakali o kan an b'o sɔrɔ rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam an b'o sɔrɔ ale yɛrɛ de fɔlɔ la n'i y'a lajɛ cɛ dɔ nana a nana rasul ma sallallahu ta'ala alaihi wasallam a tun bɛ fɛ ko a bɛna faga de a nana ni muru y'a kama a ko kira ma
a ko yala jɔn bɛ se ka e kunbɛnniya ka bɔ ne ma sisan Allahu akbar. ala ka kira nɛɛma ni kisi b'a ma a ko Allah Odo. a ko ala de bɛ se ka ne kunbɛnniya ka b'i ma Wallahi kenaka. o yɔrɔ la cɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛnna Allahu akbar. kira ye bamuru ta O kɛra. kira ko a ma a ko jɔn fana bɛ se ka e bali ka bɔ ne ma sisan Naam. jahili kodɔnbali Aha. ala tɛ mɔgɔ min bolo Oh. o tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ o Aish. fo n'i hinɛna Wallahi. ale bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ Abana. ma a ko fo ni kira ye hɛrɛ ɲɛsin ale ma Wallahi. ne tɛ se foyi t'ale ye Aish se ko tai. o la kira yɛrɛ de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye Naam. min yafara ka cɛ to a ka taa Cɛ o kɛra. o la an b'o ladegeli an b'o sɔrɔ kira la Siga t'o la. o ta bannen Ayi. don min na ni a kumana burusi kɔnɔ arabu komi a bɛ fɔ ten Aha. ne ta an b'a fɔ tuma na min ni cɛ dɔ nana Odo. misiri kɔnɔ Kosɛbɛ. n'a ye sugunɛ kɛ misiri kɔnɔ Aha. sabaw girinna ka da kan Wallahi. kira ko a ye sabali Kosɛbɛ. a ye sabaw la sabali Naam. sabaw la sabalilen kɔfɛ Aha. tuma na min ni cɛ tilala kira yɛrɛ de ye cɛ in sigi ka kuma fɛ ni kodɔn ye Allahu akbar. k'a fɔ u ka ji bɔn yɔrɔ in kan Sigi. Allahu akbar. tuma na u ye ji bɔn yɔrɔ in kan Kosɛbɛ. ka yɔrɔ in lasaniya Kɛra. tuma na an bɛ yafa sɔrɔ jɔn na an b'o sɔrɔ arasulu la Siga t'o la. Wallahi ale don. falhamdulilahi rabbil alamin ni tuma de la an karamɔgɔ sheikh abdallah sangare a sera kɛnɛ kɔnɔna na mana min na donna ni kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na a ye alisilamɛjama fo ni nisɔndiya ni farifoni bɛɛ lajɛlen ye alisilamɛ wulila k'u jɔ a ye k'a fo ka waleɲuman dɔn ka taarɛ kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na a sabatilen kɔ a sigiyɔrɔ la kɔrɔfɔ dila maaba welelen kun fɔlɔw ma min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ ko Sherif Usman Madani Haidara Shija ani kɛnɛ laban ɲuman yarabi ala k'o danna ma an ye layidu ta yarabi ala k'a dafa an bolo ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasuli alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barika da ka ala waleɲuman dɔn su in na vraiment an nisɔndiyalen don su in na kosɛbɛ ni an karamɔgɔ ye n'o ye alhaji abdala sangare fila shirifu wala an b'a fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn ni kɛnɛba in sigili la anw fɛ yan nɔ vraiment an b'a dan foyi ye a la k'a ɲini ala fɛ san o san yarabi ala k'an sigi nin kɛnɛ in kan san o san an bɛna min fɔ yan nɔ yarabi ala ka san caman yira an na kuma fɔta minnu bɛna fɔ yarabi ala ka bɛɛ ni sababa bɛɛ k'a lamɛn ka taa baara kɛ n'a yarabi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ dogolen tɛ san o san ni ala ka jɛn ye an karamɔgɔ n'o ye abdala sangare ale de bɛ kɛnɛ in sigi wa a bɛ sira min kan an bɛɛ b'a dɔn sira dogolen tɛ a bɛ an karamɔgɔ de nɔfɛ n'o ye sherif ahmad tijani haidara ale bɛ sherifu ka bila la san kalo 12 an bɛɛ b'a kalama abdala sangare a bɛ baara min na baara dogolen tɛ san kalo 12 an bɛ se ka min yɛrɛ seereya ne yɛrɛ o seere n bɛ se ka min fɔ abdala bɛ min kɛ taama na ala nɔfɛ a t'o k'a ka so ne yɛrɛ bɛ se k'o seereya donc an bɛ min fɔ dɔrɔn a bɛ baara min na baara dogolen tɛ a bɛ k'a kɛ ala de kama o bɛ wasa kɛ jɔn n'i ye fɛn fɛn kɛ ala kama i b'o de sɔrɔ donc u bɔra ka min fɔ tanuni la ka ɲɛsin abdala ma ne de wasara parce que a bɛ ne de ka comité la donc ne yɛrɛ o seere abdala sangare mɔgɔ min don mɔgɔ kɔnɔnajɛ de don et puis a ka sabali a ka bonyaba in bɛɛ b'a la mais a b'a to ka sabali don si an ka comité la abdala bɛ yen a t'a fɔ k'a bɛ fɛn foyi gɛlɛya an ma bon mɔgɔ min don fana a bɛ baara min na a y'a faamu a y'a dɔn ni cinga nana an ka comité la ne yɛrɛ o seere abdala mɔgɔ min don ale de bɛ dɛmɛ ɲini wa a bɛ tila ka min di an ma deli ka cinga foyi fɔ ko abdala ka cinga dan'o ma donc an bɛ min y'a ka baara la dɔrɔn a bɛ k'a kɛ ala de kama jɔn ni min kɛ ala kama i b'o de sɔrɔ donc an bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛɛ bɛ sherifi nɔfɛ taama min na ala k'an fanga se an y'a ɲini ala fɛ ala ka labanko ɲuman d'an ma sigi in a kɛra hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la a kɛ to b'o kan sɔli ala muhamɛd an bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn an jɔlen nin kɛnɛ nɔrɔmaba in sanfɛ an bɛna kuma n'an ka sigida dalanɛ n'o ye Zɔrɔgɔfuga ye n'o ye Sɛki Abdala yɛrɛ sigiyɔrɔ ye sigida mɔgɔw ko ka Abdala fo a ka hɔrɔnya la k'a fo a yɛrɛ ka majigin na an b'a lase jama ma tanukan min fɔra Abdala la o ti kabako ye kitabutigi ko iza sagarallahu nasu li sa'idin fa innahu su'adahu
ko ni ala sɔnna ka mɔgɔ min karaba mɔgɔ kunnandi ye k'i k'a da k'o tigɛra mɔgɔ kunnandi ye kabako ni bonya mun fara Abdala la o ti an kabakoya sabura a tugula cɛ mun nɔfɛ a y'a ye olu la a ma tɔmɔ an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la kuma an t'a kundala janya Abdala ko k'i fo i ka hɔrɔnya la k'i fo i ka kankelentigiya la Abdala ko k'i fo k'i bɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn bɔ Abdala nin ye sigida bɛɛ dala ne ye k'a las'i ma an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ bi yan dɔw bɛ ala bolo ala k'o yira an na. Mɔgɔ nabaga bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an b'an ka foli lase an fa a n'an karamɔgɔ ma n'o o ye Seydi Serif Usumani Madani Hayidara ye ala k'a nafa n'a barika ye o kɔfɛ Sheikh Ahmed Tidiane Hayidara an bɛ foli lase a ma alhamdulillah Mualim Abdallah Sangare an b'a yɛrɛ fo ale min ni a ye wele da n'a nana wele jaabi n y'o de fɔ Mualim Abdallah ye n'a ye mɔgɔw wele hali kulu sanfɛ wele an bɛ taa jaabi n'a y'an wele ba kɔfɛ wele an bɛ taa jaabi o bɛ bɔ a yɛrɛ de la o bɛ bɔ a ka hadamadenya de la o bɛ bɔ a ka hinɛ de la hadamadenw nɔfɛ n'i ma jigin ka taa cɛ ma i bɛ taa sɔrɔ a ma jigilen don ka tɛmɛ e yɛrɛ kan n'i kɛ togo togo ɲuman la ka taa Mualim Abdallah ma i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ e yɛrɛ sanfɛ o ko la vraiment an ma fo an ma dan ye a la o kɔfɛ n'i ye cɛba o cɛba ye nin yɔrɔ in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka di Mualim Abdallah ka sotigi musow ma i mana cɛba fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ musoba dɔw de b'a kɔfɛ Mualim de bɛ mɔgɔ fɛ wa a ka sotigi muso de bɛ mɔgɔ fɛ wa mɔgɔ t'a dɔn min bɛ mɔgɔ fɛ ka tɛmɛ min kan Mualim de bɛ hinɛ mɔgɔw la wa a ka sotigi muso de bɛ hinɛ mɔgɔ la wa mɔgɔ t'a dɔn min bɛ o kɛ ka tɛmɛ min kan o tuma an bɛ foli belebele lase u ma nin kɛnɛ in fɛnɛ kan k'a fɔ ala ka si ni kɛnɛya di an n'u ma. An ka foli bɛ su la silamɛ jama bɛɛ ye an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka karamɔgɔ minnu filɛ fo jam kan an ka foli b'u ye u nani diyara an ye kɛnɛ in an ka wasa kɛnɛ don kunnafoni kɛnɛ don an ka sankɔrɔta kɛnɛ fana don bamananw ka dalen don ko yanni i ka ɲɛ ka fɛnba fofo nɔ na fɛn min y'a fofo i kan ka ɲaga o de la Ablaye n'a ye ni bonya ninnu sɔrɔ a ma tɔmɔ a bɔra n'a ye so ba sira fɛ fa sira fɛ n'a a nana dafa ni serifu ka kanuɲɔgɔnya ye ani serifu tuguɲɔgɔnya ye ko bɛ sigi a lasili ma ko min ka ɲi kabini a daminɛ a ka ca Ala fɛ u bɛ tilaba o ɲumanya kelen la ɲuman cɛman ko fiyewu k'a fɔ ko nin ye ɲuman ye a lasiliw ye ko hali b'a bɛ taa tiɲɛ fo a ka ca Ala fɛ o kɛ man deli ka caya foli bɛ anw ye yan ka se kɛnɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma Ablaye a bɛnnakaw tɔgɔ la ne bɛ foli kɛ yan parce que kɛnɛ ye anw ka kɛnɛ ye n'i y'a mɛn Ablaye a bɔra dɔw de la ka se kɛnɛ ka bi alhamdulilayi a ba bi yan o fana ka foli bɛ kɛnɛ kan ko k'a fɔ silamɛ jama bɛɛ ye an nana ka na an den kungo kɛ an fɛ a diyara an ye an bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ in kan Ala k'an ka hamiw dilan ya Rabbi Ala k'an sutura Ala k'an laban ye kɛnɛ sigira cɛba min kama n'o ye an bɛɛ ka kuntigiba ye n'o ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam n b'a ɲini Ala fɛ bi jahil Mustafa Ala k'an ka hamiw dilan. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barikada Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ sanumanba in jira an na Mohamed Lamine Thiam tɔgɔ la n'o ye Udu international président ye ani Alpha Diallo tɔgɔ la n'o ye Udu national président ye ka se Bala Jakite ma n'o ye section rive gauche Udu président ye ka se Yakub Kone ma n'o ye rive droite section président ye an b'olu bɛɛ tɔgɔ la yan o ko n'an nana ka foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɔra i ka so ka na kɛnɛ in kan yan ko k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw barikada k'aw bi kɛnɛba kan kɛnɛ min dan foyi t'a bonya la ko u dusukun bi yan u ka ŋaniya bi yan sabu cɛ min ye kɛnɛ in sigi ale yɛrɛ Udu karamɔgɔ dɔ ye n'o ye Abdala Sangare Abdala Sangare a ɲɔgɔnnaw ka dɔgɔ
a ka shirifu kanu na a ɲɔgɔnw ka dɔgɔ. Abdala Sangare a ɲɔgɔnw ka dɔgɔ a ka majigi la a n'a ka dɔnni a n'a ka faamu, nka i b'a sɔrɔ a majigilen don bɛɛ lajɛlen ye. O la olu ko ka foli di bɛɛ ma k'a ɲini Ala fɛ kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la cogo min na, ya Rabbi Ala k'a wuli hɛrɛ la. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sheikh Abdallah Sangare a ye laseliba kɛ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na. Folikanw ni waleɲumandɔnkanw na ani bilasiralikanw na min sɔrɔla la an ka jɛ an ka ɲumandaw fɛ. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲumandɔn ka Ala barikada ka baara in daminɛ ni Ala faama tɔgɔ ye. Ala min ye fɛn bɛɛ kɛ ye, fɛn bɛɛ bɛ ban ka Ala min to a ka masaya la, k'a ɲini o Ala in fɛ a k'a ka kisi ani nɛɛma a ka o jidi kirakuntigi Muhamadu a n'a soduge sanu a n'a ka sahaba ɲumanw kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ naba bɛɛ fo. Mɔgɔ o mɔgɔ i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka ɲan sɔrɔ, an ka foli ani waleɲumandɔn ani barikada o bɛ ka ɲɛsin i ma, i nana sira o sira fɛ. Ni o foli tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin kumakɛla minnu kumana ka kɔn an ɲɛ. An karamɔgɔ ye wajulu kɛ, anw bɛ foliw de kɛ ka kɔn an karamɔgɔ seli ye kɛnɛ kɔnɔ. An bɛna wasa ni ale ka wajulu n'o ye Aseyidi Sherifu Ahmad Tijani Hayidara ye. O la mɔgɔw bɔra fan caman dugu caman ka ɲan sɔrɔ, an ka foli b'u ye. K'a daminɛ Kulukoro la ka se Fana ma, ka se Kati ma, ka na Bamakɔ n'a a komini bɛɛ, ka se Tɔbugu ma, ka se Ɲɔnɔ ma, nin bɛɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ. An ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma. Nin baara in a jatigiya o bɛ farada komite bolo, u ka pereda n'o ye Kansi a bɔra k'a ka foli kɛ tɔnden bɛɛ tɔgɔ la. O la an bɛ farada komite an b'a tɔnden bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲumandɔn. N'o bɔra an yɛrɛ ka komite n'o ye Layibugu ye, pereda Hashima a bɔra ka foli kɛ komite den bɛɛ tɔgɔ la, an b'o bɛɛ fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada. N ka quartier imam bi yan, an ka sigida dumanba n'o ye Zulukɔrɔ Fuga ye. Namu gɛlɛya i teliya i ka taa yɔrɔ ɲini ye dɛ, sɔnni Dɛngɛnɛbugu kɔfɛ ɲɔgɔn tɛ Bamakɔ koyi. Donc a imamu bi yan, a misiri mamu caman bi yan, u bɔra k'u ka dakuruɲɛ 2 foli kɛ. An b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada. Namu gɛlɛya n'an bɔra yen nɔ, an yɛrɛ balimamusow caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ, an balimakɛw bɛ kɛnɛ kɔnɔ. N'an taara baso la an bɛnkɛw fana olu bɛ kɛnɛ kɔnɔ. O la an ka foli bɛ nin kelen kelen bɛɛ ye, n'an ka waleɲumandɔn n'an ka barikada. N bɛnkɛ min bɔra ka kuma sisan, anw lamɔna olu de bolo. Min ye an donna min garisɛgɛ la n'o ye an ka musokɔrɔba ye, o dɔgɔnin don direct. An y'an ka kalan kɛ olu ka du de kɔnɔ, n'o ye mɔkɛ ka du ye n'o ye n bɛnna ye. O la ni mɔgɔ bɛ an dɔn olu b'an dɔn. O bɛnkɛya bɛ an ka kɛnɛ foyi ma sigi min fɔra a kɔ. Donc ale de bɛ na ka na Fami Tarawele représenter a bɛɛ kan. An bɛ bɛnkɛ seliw fo, an b'a waleɲumandɔn. O ye an lamɔ an ka denmisɛnya kɔnɔ. An ye lamɔ min sɔrɔ an y'an ta olu de fɛ yen ka n'a tɔ dafa an nujuru minɛbaga ka du kɔnɔ ani an ɲɛmɔgɔ ka du kɔnɔ n'o ye Alqaidu Ruhi Aseyidi Sherifu Usman Madani Hayidara ye. O la an b'an bɛnkɛ ninnu fo. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, karamɔgɔ jɛɲɔgɔn kɔrɔbaw u bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ. N'i ye ninnu ye a b'i kɛ ka silamɛya leçon caman faamu, n'o ye Ba Solo ye, Solo Jakite, n'an ko a ma ko Ja Alhaku, wa ne kelen ka tɔgɔ ye Ja Alhaku, a yɛrɛ b'a tɔ dafa. Min kumakan mɛn dɛ Jakite. Ayiwa, Innal batila Jakite Zamzamiu.
sisan wala ninnu ye karamɔgɔ jɛɲɔgɔnkɔrɔ baw ye n'olu ni karamɔgɔ tugura karamɔgɔ kɔ a mɛnna an ka kɛnɛw n'o bɔra fɛn fɛn kalama karamɔgɔ ye an bɛɛ kɛ baden kelen sinji kelen a si tɛ fɔ u kɔ ale ni sanba an bɛnkɛ don an b'a fɔ ale ma tɔntɔn ale fana ba ye fulaw ye a fana bɛnkɛ kɛra an ye o la ne n'ale ye ɲɔgɔn dɔrɔn a kɛra bɛnkɛ ye o la an bɛ sanba fo depuis moti 80 combien olu y'o janto kɛ karamɔgɔ nɔfɛ ala ka hɛrɛ kɛ an na o la min b'a an gosi fɛ an karamɔgɔ fila min kumana n'o ye ali ni isa ye olu de ye wajulu kun fɔlɔ kɛ an ka foli ni waleɲuman dɔn k'u ye an nana min yɛrɛ sɔrɔ kuma na kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye isa ye an b'a fo a ka seereyaw la ni seereya ninnu an bɛ fɛ o ka ninnu to yen mɔgɔw tɛ kow ka ca quoi kow ka ca dɛ mɔgɔ ka gindo i t'a bɛɛ fɔ n'an yɛrɛ kamana gana n'an ye ala wele ka dɛsɛ ni jaabi sumayara an ɲɛ kɔrɔ an bɛ fɛn dɔw de ta k'olu yira ala la an yɛrɛ b'olu kɛ an ni ala de cɛ an da t'a fɔ danfɛn ye an da t'a fɔ danfɛn o la an b'o wale minnu kɛ n'o tɛmɛna ni mɔgɔ minnu cɛ o k'olu dɔw to gindo la o de ka di an yɛrɛ o de ka di an yɛrɛ an b'i sa fo adamaden ɲuman o de bɛ se ka seereya ɲuman jɔ adamaden ɲuman o de bɛ se ka seereya ɲuman jɔ an b'a fɔ k'a togo la a ye tiɲɛ fɔ an ka kalanden don mais bi ale yɛrɛ ye karamɔgɔ ye wajulukɛla don anisari tɔnden don ala ka hɛrɛ kɛ an na an ka jeunesse leader sifinnaka minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko kira nana ni silamɛya min ye ka anw balolen to o silamɛya in a tɛ tunu a tɛ yɛlɛma an y'an ta an mɔkɛw kɔ k'a ta an faw kɔ an b'an sen da olu sen da nɔ na nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna n'o ye mawuludu kɛnɛ ye n'o ye ziyara kɛnɛw ye ko o kɛnɛw n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ɲɛnɛmaya wazifaw bɛ kɛ hadaraw bɛ kɛ zawiyaw kɔnɔna na wurudiw bɛ kɛ nasi bi sɛbɛn yɛrɛ bi dulon a kɛcogo ɲuman o de ye jeunesse leader ye ni kelen kelen bɛɛ ye sunaw de ye min tɛ se ka sɔsɔ ɔ sifinnaka minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ u jɔ diinɛ jigiya o kɔrɔ o de welela ko jeunesse leader spirituel musulman du Mali o la a ɲɛmɔgɔw caman bɛ yan n yɛrɛ kini fɛ o ye commune 3 président ye kati président gunnen don o la commune 1 président commune 2 président olu sigilen filɛ nin ye podium kɔfɛ ka fara a président tɔw kan o caman bɛ yan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada n'an tɛmɛna ka bɔ yen mɔgɔ caman o ye an dɛmɛ nin sira kan an bɛ dɛmɛkɛla bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn a kɛra ala min ɲɛna o b'a dɔn o b'a wasa a kɛra kira ka mawuludu o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ an b'a ɲini ala yɛrɛ fɛ ala ka u bɛɛ sara hɛrɛ la hami min bi u la ani an na ala k'a dilan dɔw y'an boloma fara ni wariw ye dɔw ye jiw di dɔw ye boisson di dɔw ye misiw yɛrɛ di nin bɛɛ dira ala b'a bɛɛ kalama ala ka hɛrɛ k'a di b'a kelen kelen bɛɛ ala k'u sara hɛrɛ la n'o bɔra ye an ka wudu n'o ye ansari kɔnɔ wajulukɛlaw ka tɔn min b'a kɔnɔ an karamɔgɔ Usaz Jabate ale bɔra ka kuma olu bɛɛ tɔgɔ la an bɛ ninnu bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn an jɛɲɔgɔn Siriki Tangara mɔgɔ kɔnɔnajɛ don kosɛbɛ ale bɔra ka kuma an jɛɲɔgɔn tɔgɔ la an b'o bɛɛ fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an na o la su in na an ka ajaw groupe Cherifula ye agence voyage min bɛ taa ni voyage kɛlaw ye hiji la mɔgɔ minnu b'a kanu ka taa hiji kɛ walima ka taa umura kɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka agence sigilen a hijidenw caman bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔ yan
Alhaji Bey Dr. Traoré Bia o a i hiji sɔrɔ n'a fɔ kira y'a kɛ cogo n'an bɔra yen an bɛna foli laban an yɛrɛ ka sababu la an ye min mɛn an ka maakɔrɔw da ko denw tɛ ɲɔgɔn na ko baw de bɛ ɲɔgɔn na o la an ka musokɔrɔba a bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o y'an ba ye Asan Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye lamɔ min di an ma a n'a ye sira min don an kɔrɔ ka dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka a mɛn an cɛla ɲɛ ka dugawu kɛ an ye Ala k'an n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ka tila ka dugawu ɲini a fɛ kɛnɛ in mɔgɔ bɛɛ ye a ka dugawu bi jaabi a ka dugawu bi jaabi a ka dugawu kɛ an ye ka dugawu kɛ kɛnɛ mɔgɔ bɛɛ namu gɛlɛya su in na yani an karamɔgɔ seli cɛ kɛnɛ kɔnɔ a Seyid Sherif Ahmad Tijani Haidara an y'a kanu kira ka hadisa kelen dɔrɔn ni Ala sera k'a nɔgɔya an k'an da don hadisa in na k'o walawala o bɛ somɔgɔ sama bɔ an ye an bɛ hukumu min kɔnɔ kira ka bangeni o nisɔndiya dɔ n'o ye mawuludu ye 2026 ka bɛn le 28 mars ma n'o ye mars kalo tile 28 ye min labɛnna Mɔlim Abdala Sangare n'a ka kalandenw fɛ ani kanubagaw ni dɛmɛbagaw o hukumu kɔnɔ an ye hadisa kelen suganti kira ka kumakanw na kumakan bayirika hadisa min n'a faamuna i b'i ka silamɛya bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ hadisa min nana ka kira ka diinɛ kira nana ni silamɛya min ye i karamɔgɔ ta n ko t'o ma i ka seko ka silamɛya ne ko t'o ma mais kira nana ni diinɛ min ye ni nin hadisa in faamuna an bɛ kira nakun sɔrɔ nin kɔnɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kira sigilen tora don dɔ la n'i bɛ hadisa in ɲini i bɛ taa Ahamadu ka musnadu kɔnɔ i b'a sɔrɔ yen i bɛ taa Tirmizi ka sahihu kɔnɔ i b'a sɔrɔ yen Abu Hurairah tabala k'a lakale kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ko jɔnni bɛ kumakan damadɔ minɛ ka bɔ ne kira yɔrɔ la ko kumakan damadɔ jɔnni b'a minɛ ka bɔ ne kira yɔrɔ la fa ya'mal bihinna aw yu'allimu man ya'mal bihin ko ni kumakan damadɔ in minɛ i ka baara kɛ n'a ye i ka tila ka mɔgɔ ladɔnniya mɔgɔ min fana bɛna baara kɛ n'a ye namu gɛlɛya ne bɔra ni hadisa in kan ne ko ni Ala sɔnna a ma ne bɛna baara kɛ ni hadisa in ye ne na tila ka ni hadisa in lakale kiramandɔw ye mulu bɛ fɛ ka kira ladege mulu ka silamɛya tɛna kɛ da ka silamɛya ye mulu bɛ fɛ ka kɛ kira na ni silamɛya min ye ka k'a kɛbaga ye ne bɛna nin lakale o jama ye o jama de sigilen filɛ nin o kira jama an'o kira kanu jama an'o mawludu kɛ jama o de sigilen filɛ nin o la kira ka hadisa in an bɛna a lakale olu de ye kuma min na ni kira ni kumakan in fɔ faqala Abu Hurairah radiyallahu anhu ana ya Rasulallah Abu Hurairah ta ko yɔrɔ bɛɛ a ko Ala kira ne bɛ kumakan in ne b'a minɛ ka tila k'a ɲɛfɔ mɔɔw ye walasa mɔɔw ka baara kɛ n'a ye kuma min na Abu Hurairah ta ye nin kuma fɔ Abu Hurairah ta ko fa akhaza bi yadi wa udda khamsan wa qala ko yɔrɔ bɛɛ kira y'ale tɛgɛ minɛ kira kɛlen k'ale Abu Hurairah ta tɛgɛ minɛ ko kira ye fɛn 5 jate fɛn 5 kira y'o jate namu gɛlɛya o fɛn 5 in na silamɛya bɛɛ bɛ nin kɔnɔ i bɛna i ka silamɛya dɔn i bɛna i ka silamɛya tiɲɛ dɔn kuma min na kira ye 5 fɔ o 5 fɔlɔ kira ko cogo di a ko ittaqil maharima takunu abadan nas
ittaqil mahari takun a'abadan nas. Kira ko fɛn duuru fɔlɔ k'o ye jumɛn ye ko sira wale jugu ɲɛ sira ala kota ɲɛ i ma bɔ jurumukow la ko n'o kɛra k'a bɛ fɔ ala batolaw bɛɛ ka ala batola ko e tɔgɔ bi kɛ o ye n'an gɛlɛya kira ka nin kumakan in a bɛ tali kɛ fɛn caman na an dankun ala fɛ ni ala y'o fɔ an ye wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ko ale ma adamaden ani jinɛ a ma an da foyi kama fo n'a kɛra k'ale ala bato ye ɔ bato in fɛn fila don bato ye fɛn fila dɔrɔn de silamɛw ka nin lamɛn ala ɲininaw ka nin lamɛn ala ye an da bato min kama fɛn fila dɔrɔn don a fɛn fila n'i ye kelen ta ka kelen bila i bɛ kɛ kafiri ye n'i ye kelen dɔ in ta ka kelen dɔ in bila i bɛ kɛ munafiki ye nin fila bɛɛ n'u sara u jahanɛmɛ den lama bi sa bato ye fɛn fila ye bato fɔlɔ ye jumɛn ye ka da ala la a y'i bila min na k'o kɛ n'a ma gɛlɛya nin y'a fɔlɔ ye n'i ma sɔn o ma i kafirilama bi sa i bɛ taa jahanɛmɛ na o la ka da ala la a y'i bila seli min na ka jɛn n'o kɛli ye a y'i bila sun min na ka jɛn ni o kɛli ye a y'i bila wale ɲuman mun kɛli la ka jɛn ni o kɛli ye ala danaya kɔfɛ a bɛ fɔ ma ko bato sigiyɔrɔma fɔlɔ al-imtithalu bi awamirillah kafiri ma sɔnni ma o de la a fɔra a ma ko kafiri boli sɔnna ale ma sɔn ale ko a bɛ dɔ wɛrɛ de bato o de kama a fɔra a ma boli sɔnna ninnu bɛɛ jahanɛmɛ kɔnɔdenw ye ɔ filanan ye jumɛn ye min sɔnna nin ma nka bato tɔ kelen dɔ ale ma sɔn o fana ma a ma sɔn a ma ye jumɛn ye a ma k'a kɛbaga ye bato fɔlɔ da ala la a y'i bila ɲuman min na o kɛ i sɔnna ala la i dara a la i selila i sunna i ye jaka yɛrɛ bɔ i taara hiji fo siɲɛ caman ɔ mɛ kana ɲinɛ dɛ bato tɔ filanan bɛ yen o ye jumɛn ye ko al-ibti'ad ani nawahila k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ ala ka ladili ma fɛnw na ala ko ka jɛnɛya to yen i y'o to yen wa a ko sonyɛni ka dabila i y'o dabila wa namara ni janba ni hasidiya ko k'o dabila yalima i y'o to yen wa ɔ n'i m'o fana to yen i bɛ sa k'i to seli ni sun na selila jɛnɛyakɛla sundonna nambaratɔ hijikɛla trɔmpɛri i bɛ sa k'i to la i munafigilama bɛ sa i bɛ taa jahanɛmɛ na bato ye ni fila de ye dɛ an ka kira kanu a bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu kira nana mission dɔ de kama o la anw m'olu ko k'an bi ala kira fɛ k'an b'a ka bangini nisɔndiya kɛ sabula nɛɛma bɛɛ bi daminɛ ni kira ka bangini de n'i y'a mɛn a cira a bangina de n'i y'a mɛn kira ko e ma seli kira bangina fɔlɔ de o la kira yɛrɛ y'a ka bangini bonya o ye sunna ye a y'a su an fana ko an bi fara ɲɔgɔn kan an b'o nisɔndiya yira o kɛli yɛrɛ ye jaakuya dɔ fana ye wadhkuru ni'matallahi alaykum ala ka nɛɛma aw kan k'a ka ala waleɲuman dɔn o la a ka ala barika da o la nɛɛma foyi tɛ yen min ka bon ni silamɛya nɛɛma ye ni'matul islam o silamɛya min y'o di an ma o ye kira ye o ka bangini an b'o nisɔndiya kɛ nka an ta kana k'an nana an sigi dɔrɔn jɔnni bɛ kira fɛ anw don mawuludu kira bangina an b'an tɛgɛ kɔrɔta an bɛ dɔn kɛ a banna ayi a ma ban ne ba a ma ban n balimakɛ i jija n'i nana mawuludu kɛyɔrɔ la hali n'a kɛra kira jogo kelen ye o ta i k'o don i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ i ka baara kɛ n'o ye an ka ɲɛnɛmaya ye kira ka ɲɛnɛmaya de ye o la nin fɛn duuru in i hakili to nin na i b'i ka diinɛ sɔrɔ yan su n'i ye ala ta kɛ
ala y'i ladi ka bɔ min ma k'i k'o to yen n'i banna k'o to yen o de ye munafigiya ye sabula munafigiw kun bɛ ten de ka silamɛya dulokiba don u yɛrɛ kan na k'u yɛrɛ kɛ silamɛ seli t'u da u bɛ seli kira yɛrɛ kɔfɛ nka nafigiw don tiɲɛnikɛlaw don ala y'o de fɔ kira ye k'u sara wa hum fasikun o la bato ye ni fila ye bon ni fila bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan min daraja ka bon n'a bɛɛ n'i ye min kɛ i bɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ i bɛ kɔrɔta sɔrɔ ala kira y'o de fɔ an ye ko i yɔrɔ ma janya ka bɔ jumɛn na ka bɔ ala kota la i yɔrɔ ma janya ka bɔ jurumuko la n'o kɛra i ka bi kɛ ala batokɛlaw bɛɛ la batokɛlaba ye sun caya t'o d'i ma seli jɔ janya t'o d'i ma i ka hiji kɛ ko caman t'o d'i ma haramu to yen wali hakɛ to a tigi bolo n'o kɛra i bɛ kɛ batokɛlaw la numéro 1 ala kira ko k'o f'i ye o de la Alhasan b'a fɔ an ye ko mɔgɔ si ma ala bato ni fɛn dɔ ye min ka bon n'o ka pusa ka tɛmɛ ka ala ka haramuyalenw to i kan ala ye fɛn mun haramuya k'o to yen k'o de ka bon ni bato bɛɛ ye o de ka bon ni bato bɛɛ o la Amr ibn Abdul Aziz ale fana bɛ ni ɲɔgɔn fɔ an ye a ko laysa taqiyyu biman yaqumu al-layla wa yasumu an-nahara summa yakhlutu fima bayna dhalik diinɛ tiɲɛ de ye ninnu ye ni ninnu bɔra a la dɔrɔn fu b'i bolo shakiliyatu mariyatu yecogoyaw formalité i ka diinɛ bɛ kɛ o de ye Umar ibn Abdul Aziz ko aw bɛ ka ala ye siranɲɛba filɛ jɔn de ko min bɛ su bɛɛ kɛ seli la wa walima min y'o ye a sunnen don a sun tɛ tigɛ wa ko ala ye siranɲɛba ti mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ su bɛɛ jɔ ka seli ka nafilaw di ka tila ka tile bɛɛ ban sun na don o don a sunnen don ko mɛ o su in ni o seli in ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a bɛ ka wale jugu kɛ k'o tɛ ala ɲɛ siranɲɛba ye wallahi surprise bɛ lahara billahi an ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na a kɛ mɛ kulu kɛ waliyu ye an ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na a kɛ mɛ kulu kɛ ala ɲɛ siranɲɛbaw ye sabula u ka kɔlɔsiw ka jan sabula u kalankɛkan ka di sabula u ka dulokibaw ka bon mais lahara surprise bɛ yen billahi a ye mina hadisa dɔ d'i ma e k'a lamɛn e ni ne an bɛna an yɛrɛ dɔn balil insan ala nafsihi basira billahi maa si ma wasa adamaden ka seere adamaden wɛrɛ la ka tɛmɛ a yɛrɛ kun kan adamaden a yɛrɛ ma seere ye dɛ o la kira ka ni hadisa in pour que ka Umar ibn Abdul Aziz ka kuma in k'a yira e la ko wulibali yɛrɛ don ala ye siranɲɛ jɔn ti mɔgɔ ye min bɛ ala kota la a bɛ sun na a bɛ seli la k'o tɛ ala ye siranɲɛba ye kira ye olu misaliyaw de fɔ sahabaw ye a don sahabaw jatigɛra Tawbanu de b'a la ka ni hadisa in fɔ n bɛna hadisa min f'i ye sisan a ko don la u sigilen tora ko kira ko ale kira b'a dɔn danganiya yɛrɛ la ko wallahi ko lahara jɔ don aqwaman ko jamakulu dɔw bɛ na mɔgɔ den kelen kelen tɛ dɛ aqwaman jamakulu caman lahara jɔ don ya'tuna yawma al-qiyamati bi hasanatin amthal jibal tiham ko bena ni baraji baw ye jamakulu dɔw u ni baraji bina ni y'u ka baraji tonnen mali kulu min ka jana bɛ omori de tɛ ou bien jumɛn de don o don wa ok géographie kalannaw bɛ yan hakili la o don omori don 1000 et quelques mètres comme ça ne ma fili o omori yɛrɛ o de ka jan ni mali kulu bɛɛ ɔ kira b'a la ka hadisa in fɔ kulu min kun ka jan olu yɛrɛ ka yɔrɔ kulu bɛɛ dɛ kira ye o kulu in de tɔgɔ fɔ ko u ka baraji tonnen lahara kɛnɛ kan k'a bɛna fɔ o kulu ɲɔgɔn na o ye barajiba ye dɛ
a baraji tonnen k'i b'a fɔ ko kulu u b'a fɔ ko nin ye nin yɔrɔ sɔrɔ koyi nin bɛɛ ye kelen ka baraji e ka ninnu ka baraji lajɛ nka e k'a lajɛ a ko bɛna laban cogo di kira ko aw ka nin baraji ba in ko fa yaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura. Allahu akbar. Ko ala b'a bɛɛ kɛ i n'a fɔ ni bugurunjɛ tora ni gɔngɔn ni fiɲɛ wulila ka don bugurunjɛ la a b'a cɛ ka taa cogo min k'u ka baraji ba in k'a bɛɛ bɛ kɛ gɔngɔn ye ka taa. Allahu akbar. La ilaha illallah. Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seli baraji awɔ sun baraji awɔ hiji baraji o b'a la k'a bɛɛ bɛ kɛ ganzan ye ganzan fu. Tuma min na kira nin fɔ kira ka sahaba dɔ bɛ yen ko Thawban ale jatigɛra a ko kira ma ko sifuhum lana kira an siranna dɛ i tɛ ninnu fɔ an ye nin ye mɔgɔ jumɛnw ye e ka nin baara ɲuman ba in bɛ kɛ ka nin baraji ba in sɔrɔ ka na lahara ni o ye k'i jɔ o bɛ ka kɛ ganzan ye k'i tɛgɛlankolon bɔ a la ko ninnu ye mɔgɔ jumɛnw ye ala kira. Kira ko Thawbanu ma a ko ni m'u dɔn aw yɛrɛ dɔw de don aw yɛrɛ dɔw don aw bɛ seli i n'a fɔ olu bɛ seli cogo min aw bɛɛ tun bɛ seli ɲɔgɔn fɛ misiri kelen na a bɛɛ tun ye sunkalo sunbaga ye olu tun tɛ taa misiri seli ma dɛ u tɛ taa farida ma dɛ ko su dugu tilama fɛ u bɛ tila ka wuli ka nafila seli kɛ. Su dugu tilalen e da mɛ gɔrɔndɔ la waati min ale wulilen don a b'a ka dugu tilama fɛ seli la o fana baraji b'a la Thawban dɔ farala ka jatigɛ kan e kira an n'u bɛɛ ye hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ye sunkalo su ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ tun bɛ seli ɲɔgɔn fɛ olu tun bɛ nafila yɛrɛ seli su dugu tilamaw fɛ ka su bɛɛ ban seli la jɔjan seli tɛ fɔ a kɔ nafila kɔni mana don ka ban a banna ale b'a bɛɛ kɛ seli la ala kira ka tila k'o tɛgɛlankolon bɔ mun y'a su ma kuma bɛ yan de sisan mun ye nin su ma kira bɛna a kun fɔ a ko n'i m'o dɔn a ko kun kelen dɔrɔn de y'a su ma kun kelen dɔrɔn ko iza khalaw bi maharimillahi intahakuha ko ni mɔgɔ ninnu ni suna wane ninnu u suna fo k'u fasa ni selila wane ninnu u selila fo k'u tenw fin ni hijikɛla wane ninnu a ma san foyi bila san o san a bɛ maga hiji la nga tɛgɛlankolon bɔlen filɛ nin ye ko n'i m'a kun dɔn ko n'u kun fɛrɛla ala kota ma k'u b'a tɛgɛla fila kɛ n'a fɛrɛla namara ma ko namaratɔ kun don janfanci kun don zon kun don ko jɛnɛyakɛla kun don hasidi mɔgɔ dabalikɛla kun don ko o de ye nin se u ma. An ma duman tigɛ aw la ni mawuluduba in ni ala ye sigida wɛrɛ jira an na a bɛna baara tɔw sariya Sirifila TV sanfɛ an b'a deli Ala subahanahu wa taala fɛ dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuman in kɔnɔna na ala k'a minɛ an faso Maliba ma cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala k'o sabati a kɔnɔ wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah. صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد إذ